suratul hijr ninje samuda kawka folum ko suraye ala nabillahi ila adin ila samuda akhahum salih wa salu nabillahi salu de kikata samuda kawma samuda kaw ko mi folo min kono o folo mi to ko hijri do ala sura to kada o folo indela bismillah diyaru samud bismillahir rahmanir rahim amma dama allah ta'ala to ka barka mai nyina tigido la hara ina kare kare len tigido alif lam ra istasara allah bi ilmihi fi ghaibihi tilka ayat ma sitin ko rodo ne alate tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin ko tilka ni surani flene kitabun ayatan qur'ana min banginendo ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين لكم مامون كافر لوبا كانوا لو كانوا مسلمين هل ناصروا لك اسلاموي هل لوم كاسلاموي مو ياسروا اوتي نفاني نيم ساتي نفاني والله انا عايز اكون وانذرهم يوم الحسره ما فهم كما صار في صحيح مسلم وانذرهم يوم الحسره akoni misa donde donje obina ni sayai asaka jigilama kana bla jahannama na aljanna franjala ka fal janna do ma yala nyebe ni nawa ngafo ka nyebe na ni me sayai am sura ka jira jahannama do na nyebe ni nawa ulu fana ba fa nyebe na ni me sayai fa yi umaru bi zabihi usura ka saya kan tige saya ya rabbi sa anana hadisa kono saya ya rabbi sallallahu alaihi jodo ode bara gulle sa ni ma fede do saya rabbi sa otuma ala bisora ka fo ya ahlal janna khuludun fala maut al janna dew aw ko dumi al janna kono sayati emble ya ahlan nar janna dew khuludun fala maut afana ka dumi janna kono sayati emble ne bara bane dew krako ko ka mo baga yani ni musa don kana ko nin don ni musa don kafir ba na ta do law kanu muslimina halulugun ka islamai parce islamai fo fe min bi ni tawhid dun ko rashidi dum jana ma kona be go jana ma kona ka to kafir da mai ani flanka ko ala kala ban ko ni ma ala ta zarhum yaqulu wa yatamatta'u abu to ga dumini ke ku yara damu wa yulhihimul amal nataku usogola fa sawfa ya'lamun ala ko sonu binado wa ma ahlakna min qaryatin ala kama dugu bashi mo dugu mo halaki illa walaha kitabun ma'lum walaha kitabun fo ga soro ka halaki di semen fende bala ma'lumun min do ne do da do sera mo halaki ma tasbiqu min ummatin ajalaha ala ko mande shite kaka lajali aboko wa ma yastaakhiru wa tiyakaru kabuka lajali fanakoro wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alayhi adh-dhikru aw nana foko ya mamin de ni ko sumani digana sayyidina muhammadu minka innaka la majnun ko faadi sayyidina muhammadu la re foka ta kirisi kala nyene kana obina sayyidina muhammadu salo maka arabu law ma ta'tina bil malaika ko na so daga kira yake yala tina ni malaka yawa kunta min as-sadiqin na so yake ti budoye ma nunzilu al malaikata illa bil haqqi ala banti malaka jigi funa kira che ne mana ko dewu kabu nga ko mana ko malaka ko jigi ni che dewu wa ma kanu idhan munzarin no karawti makono de inna nahnu nazzalna adh-dhikra ala ko an le qur'anan jigi wa inna lahu lahafizun wa am qur'anan tanga ala ko qur'anan ala de jigi wa qur'anan bitanga fukata se la hara jodo madde ko ti do qur'anan na yere men ti do qur'anan na qur'anan kon tanga ne ala ka tanga ni de ana hakili to la ko sana qur'anan tanga ne ala ka tanga di ala bina fenta ga bina na sababu qur'anan mun sebenen flambulo ya mamna kira fatura asura qur'ana kun durusi no jawdu skundela mogo ko qur'ana durusi o duskundela otumana mamna ni ma harakatul ya mama kira hafizu min sara la ta hafizu ma kama durula hafizu ma kama duru ulu sara sayyidina umar na malaje hafizu to man chable ni nunun tun ni atobu ni nunun tun na qur'ana ko bi galade aba sayyidina abakar na fa ko ya abakar siddiq ko sena Abakar ma kwanta da jana Qur'ana faranyoga Abakar ko Umar wuli ka bonga so ono kira ma min ke bina ne blane Abakar ko kewa sena Umar ka ko nyenda Abakar dafe ka negen doni al mudir tafaddal koro bi tafari alhamdulillah
akonyenda Abubakar dafe doni ndika nege katoka jirala Abubakar hafizu toye ninyi Qur'an tibu toye ninyi maraka doyini ne hafizu dumbe sarala atoye ne nanya kelebereka nuntara Qur'an gomi Sayyidina Umar ka konyenda Abubakar dafe fo ala yefe min jirana yo nyogon jira Sayyidina Abubakar la ka sona nga hakila Allahu akbar sababu kumika Adma Sayyidina Abubakar ka ko Umar akan no kana ko ju akon bitan ne fana bitan Zaid ibn Sabit no fe min kutafil wahyi Zaid ibn ko mikra ka wahyi sabe kra ka wahyi sabe wahyi din Zaid ibn Sabit ba ko Zaid sabe aka bla Qur'an na ni sura ina ni yoro ina ma ko mi jiginde na jigina kra ba ko ayne ayam bla ni sura ina ayne ayam bla ni ko folo ni sura mina ayne farok amana ta ne Allahu akbar mi jigina nyagami ne kira de baba sahaba we ay min blani yoroina Allahu akbar kabita Qur'an ga gire inna sanulqi alayka qawlan sakila ako ga gire ku ata sena Abubakar tara Zaid ibn Sabit na ba ko Zaid anga Qur'an sabe anga faranjonka ako Abubakar kira no min ke ibn ne blola ante ima bidam ko fu soro ko ni Zaid kira no min ke انظر إلى احتياط الصحابة الله أكبر الأخذ بالاحتياط أولى من الأخذ بالعزيمة وصلت له janto yara la ko jogo kayde ba mananga Abubakar ba kunyin da Zaid da fa don loni ban nege mi prevu dirala fo ala yemin dirana ayo nyogon dira Zaid la ko Zaid son Allahu akbar Zaid ko chenu ko kabu ko mi kray koryali kenin mi ko le Zaid hakli ba faga digala ka ko domina na ba ka sebe ne ka kanga sebe ala lisani quraishi ako dunne sirani ka soraka lujina to Zaidiyya ka soraka lujina do sigino e organisation de nous lubina Qur'ana sebe ka Zaid ka patron commission voilà commission numina Qur'ana sebe aduma aya bi Qur'ana gona na bi sebe ni bina na e sharti fla de bala dawabit kitabatul Qur'an yema ayim yaru de kala fa nina ne ka ayaye wal manina ni suraye pour que ka sebe fo o ma flakana o be kera ka sahabawi adurusuna na o kunna o fonte nyonga abikla ka o kale alala tukini ka faraka ko anya me kira dalata Allah o Qur'an de flambulo tanu inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ayatul antura sayyidina Umar ko akoma fulana sɔrɔ yɛrɛ la ni ɲɛ maaw di n'u jaabiya k'u ka kala a bɛna fɔ ko Umar ye dɔ fara Qur'ana kan a ko ɲɛ daminɛ a kan a ko nka kiti bɛ silamɛya kɔnɔ n'o de ayatul rajmi ye farala kiru ni aya kira bɛ fatu waati min ko y'a sɔrɔ a kun bɛ kalan Qur'ana kɔnɔ mais n'u se ka a sɛbɛnni tusera nka kiti tora silamɛya kɔnɔ o y'a bannen o kɔrɔ y'a matunu ala kan be sababa wala Qur'ana tangani abi ala de bolo inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la wa sayyidina Abubakar alayhi Qur'ana faranyonka ma sayyidina bin yasa sayyidina Usman fana Qur'ana faranyonka ka faranyonka farko yime sayyidina Usman alayhi mo faranyonka ala qira ka Qur'ana karanto go bela jelen ke kilimi alayhi mo faranyonka wala sayyidina Abubakar ape de faranyonka Qur'ana resebeni rasmi Umar Usman ta qira ay Abubakar ya rasmi ala kan be sababu ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين ala ko tena ni tidon tiga ko nye folo mo ga jamama وما يأتيهم من رسول ala ko tidin siti nauma إلا كانوا به يستهزئون folo mo ka jamao folo mo ka jamao ashia ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين ako tena ni tidon ti ka ko enye folo mo ga jamate menoma وما يأتيهم من رسول ala ko tidin siti nauma إلا كانوا به ko يستهزئون ka solo bi yela bana ko no tidin munye كذلك نسلكه في قلوب المجرمين ala ko ka yela bana ke ni tidin yede ko ale ala bo abo de do ku du kala ju mutigi no ndusku na wala sa be fara la jaba ma tigo mina لا يؤمنون به o tibi man ni tidin yi وقد خلت سنة الأولين folo mo
mo ko tabolo kon temena ولو فتحنا عليهم بابا من السماء ala ko nanye hal nanye da yala sankolo la nungi فظلوا فيه يعرجون kaskale ta yala kata sankolo la لقالوا إنما سكرت أبصارهم kuma ko ku ya nyodo ko ko ni farati che بل نحن قوم ko مسحورون to babo ko anye jama kulu de mamu ne ma bonne wi korti wore bo nanon da ta bode buka ko Qur'ana tere kalu yala kata sankolo la ka papi ni no bolo la falla masuhu bi aidihim ka mi no bolo la ala ya ko te ko al nanya se be karta sila o ka mi no bolo la ko bina ko kulu bonare ko korti do ya sawa ولقد جعلنا في السماء بروجا ala ko chena anye dolo ke sankolo la وزيناها للناظرين وزيناها كمسر للناظرين فلك قوي وحفظناها من كل شيطان رجيم آية الحفظ جربنا سورة قرآن أنت من أدعو إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ليس المرابطين يا أبوا ما بفلو سالو شنو أو كمان غانين دو شنو aga bokati mukoma aya tu ما لا ليش itangane no meta pe ma toka tana rais mende afla flene nyonkoro yanno wala ko tugodi وحفظناها من كل شيطان رجيم وحفظنا لك عن سانكولو تانا كبو شيطانا كلينغلين بلا جلي مراجي من فرلا كيرليلو إلا من استرك السمع هنا كرا مام بتا بتا منيشين فأتبعه شهاب مبين ni dolo tukura ko mi dolo mana yi min bangine no de والأرض مددناها ala ko dugolo min fleni anya bama وألقينا فيها رواسي anya kulu kerun dugolo ta wala sa anta mi da biku magana jenge ni hawi وأنبتنا فيها من كل شيء موزون ala ko anya falan ga dugolo ga min kulli shay'in mawzunin fen kelengelen bela jelena mawzunin min pesele do ka dama jira don ya sawa e bi irden don e bi irden tay badu walakin ashya'a mawzuna fiha fa bi yamun pesele do ka da irden hakema scientifique de bodo nisbatul carbon hakemin bala an fer hakemin bala al hadid fa fer hakemin bala an potassium hakemin bala potassium hakemin kanka so yiridewna ala ka da yiridin kelena shia kelena ka bela jere haga kelen fokata sela harajo do Allahu min kulli shay'in mawzun ne na barkumun la da sa fiha hamd asidi bala fatawa bai ba so asidi abela jere haga kelen hamd al khaliq acide acétique ma fa de hamdul khal acide mi so dina ngirula abo chogode ala kambe sawa hamdu citrique ma ayara kala wala ahmadul kimiyawiyya kam hunaka hamdu maza mune shimi stuti yana hamd al hydrochloric hashe hamd al kibritic hasde SO4 hamd al nitric HNO3 ya sawa دون الأحماد المعدنية ما فهمنا الأحماد المعدنية الأحماد الأودية ودي وده بفهمنا ما هو حمد أسيتيك أسيد أسيتيك الحمد أسيتريك دنيا أسيدية بسرعة أنا دمني فهم يرالا نجم من بيه نيجي بالا نعلم دم مغبي الإنسان شانسي أجر كفار أن مكونات الإنسان 14 عنصرا adama den composé le ka bo élémentaire ani nani de la a élémentaire nani kilingilin bela jele mago bi ziada la se ka jidi to gomna pour ga kana manque farla na manque farla do riba to kiru ba fuki kata ni fendu ni bin fendu ba soro fer nega hakami bi ni far ko lo mago bala no manque le lo ibta fer du calcium hakami bi no manque le no ba fi kata chefandu fo fe boy nu bela je adama dem ala ni bela jele nda adama de le ka من كل شيء ماذا موجود أبلغ لهم في سنونه كحكم دمجنا على خير وجعلنا لكم فيها معيشة على كأنك بالوك دوغلوك ومن لستم له برازقين أن فهموا بينو غردك أو أدم أدم بلونو غردك من على بلو من لستم له برازقين يا أدم أدم إيرك كلام بلو إكمانا غنين دولا بك دوغو فام بك بوشري ومن لستم له برازقين ساعتين يوم نروح Ulu balo bitogodi nal Imam Maliki Imam Darul Hijra dondora Imam Maliki bi asal suko ba wala duka dun ko ko jakmando na ka singa suko bile ta ka bolna Imam Maliki ka le jara ka laje ahli jakma ba do amadu akilana ni suko ye katabla woda do katana yare Allahu akbar
ko sɔɔni ale ɲɛ b'a la sa fiɲɛtɔ bɛ ka sogo kasa ta ka na dɔɔni dɔɔni ka na dɔɔni dɔɔni ka na dɔɔni dɔɔni fiyɛli kɛ fo kana se sogo ma ka sɔrɔ ka sogo ta ka don n'a ye wo kɔnɔ e kabako yɛrɛ sa ni jakuma olu o ye bugudal mashriqayn fa bi'sal qarin teriya jugu olu ti bɛn fiyewu ɲɛnamaya kɔnɔ nka ala ye nin balo sababu bɔ nin na bilahi a b'a kɔ la a b'a ɲini ka taa d'a ma ka wo kɔnɔ a ye nin n'an sera nin aya ma n'an ye nin baro bɔ an ka farid Yusuf Kone an y'a bila ka taa misiri dɔ la tafsiro la sisan a ko olu ka dugu a kɛra olu ka dugu la Dosoni a ko ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen o de y'a lakara ɲɛna basa fiɲɛtɔ a bɛ cɛkɔrɔba ka foro la ni dugu jɛra ni tile bɔra basa in bɛna da fara nugulen dɔ sanfɛ k'a da waga ala ka se kɔrɔ ala bɛ didenw bila ka na diden caman mina kɛ an a b'a kunu k'a fa k'a débrouiller ka taa ji dɔɔni ɲini ka min ka tila ka taa don a ka wo kɔnɔ tuguni basa fiɲɛtɔ wa man lastum lahu aw tɛ fɛn minnu garijɛgɛ olu garijɛgɛ bɛ jɔn bolo k'a garijɛgɛ b'ale ala de ni ko ye sa masa min ma ɲinɛ basa fiɲɛtɔ ko wo kɔnɔ o bɛ ɲinɛ kɛra mandenw kɔ wa masa min ma ɲinɛ tumu kɔ fara kɔnɔ fara ci i bɛ taa tumu sɔrɔ a kɔnɔ fara kulo gere tumu b'a kɔnɔ filaburu kɛnɛ b'a da la a bɛ ka ɲimi wallahi ya razika dudi fi hajaril jalmud urzuqna ma nunfiqu wala yanfad wa innaka qulta wa qawluka al-haqqu ma indakum yanfad Ahmad ne fɛn ye dɛ ala k'an bɛ sababa ma Suleiman wa man lastum lahu birazikin ala de bɛ k'an ɲininka minnu garijɛgɛ tɛ aw bolo aw adamadenw bolo olu bɛ balo cogo di e k'i miiri nin danfɛn minnu bɛ yen ni ala y'u jarabi ni ɲɛ t'u bolo a ye danfɛn dɔw jarabi olu bɛ se ka hali taama olu bɛ kolonkolon de n'a ma olu ka balo siri danfɛn wɛrɛw la olu bɛ balo cogo di wa man lastum lahu birazikin adamaden ta ka nɔgɔ kojugu tawakkal ala rahman in kunta akila wallahi tigi jigi sɛmɛ hinɛ masala n'a sɔrɔ ye dumunikɛla ye wa kal yarzuqul atiyara wal husa fil bahr wallahi a bɛ kɔnɔ garijɛgɛ wa k'u t'u ka ɲagaw sanfɛ baji kɔnɔ jɛgɛw a b'olu garijɛgɛ Allahu akbar ilaha illallah ko jɔn maa min b'a fɔ la ilaha illallah ko ala bɛ ɲinɛ ko cogo di wallahi an ka ɲinɛ halala sira fɛ kira ko wala fa'ajmilu fi talab ni hadisan fɛ ne dugu adam y'a fɔ kira ko to a ko inna jibril alqa fi rawhi nafasi annaha lan tamuta nafsun hatta tastawfa rizqaha Allahu kuma siti saki garijɛgɛ dɔrɔn bɛ to dugukolo kan Allahu akbar ala b'a bɛɛ d'i ma o na garijɛgɛ kun mana tugu ɲɔgɔn kan denmisɛnninw na dɔrɔn cɛkɔrɔbaw kun bɛ siran Allahu akbar teliya kun ye tila joona ko ye o ma ɲi dɛ Allahu akbar o mɛ bari denmisɛnnin k'i to zénima na ni ye miliyari caman sɔrɔ n'a balila ka tiɲɛ a tɛ maakɔrɔbaw tɔɔrɔ o bɛna mun fɔ k'a falenna si la parce que n'a bɛɛ dir'i ma n'a ko banna dun o ni ka garijɛgɛ banna don min na papiye de bɛna sɛbɛn a bɛna yiri filaburu bɛna bɛn da garijɛgɛ bɛ jigin min ye k'a banna Allahu akbar adamaden kelen o kelen da fila b'i bolo sankolo la garijɛgɛ bɛ jigin kelen fɛ baara bɛ yɛlɛ kelen fɛ Allahu akbar ni ka saya waati sera tɔgɔ sɛbɛnlen don filaburu min kan a bɛ kɛ nɛrɛmuguma ye aa mɛlɛkɛli ma to b'a dɔn ko waati ka surun sɔɔni a bɛna kari n'a karila a bɛna ben da la garijɛgɛ bɛ jigin ni da min ye o kɔrɔ ye k'i ka garijɛgɛ banna Allahu akbar hali mɔniji o tɛ jigin ngɔnɔ fɛ bilen k'a ye seri ma ko seri ma se ka taa Allahu akbar kalla iza balagatil hulqum wa antum k'a sera ka seri mun k'a ma se ka seri mun so ko jɔnw bɛ kɔnɔna fan bɛɛ minnu bɛ Amerika k'olu bɛ avion de ta la ka na minnu bɛ Bamakɔ kɔsɔn na annahu jural bɛɛ b'i ta la su yɛrɛ dan b'a la k'a fɔ ko nin y'a bannen donc k'an ka taa n'a ye clinique Pasteur la nin si t'a dilan kul ma Allah i ni ala ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a banna o dɔrɔn de ye hɛrɛ ye n'o tɛ fɛn bɛɛ lajɛlen b'i janfa nafolo b'i bila muso b'i bila denw b'i bila fɛn bɛɛ b'i bila illa amaluka salih f'i ka baara ɲuman wallahi billahi
i yɛrɛ ka so ɲuman min karo dalen don ala karamɔgɔ n b'a f'i ɲɛna n'i sara o tɛ sɔn i ka doni ye bilen mobili bɛ bila yɔrɔ min na b'a fɔ k'a i t'a bila ye karama ko bazan tɛ di la bilen ko bɛna f'i ye k'i bɛna nɔgɔ i ka forojɛ kɔrɔba ninnu dɛ i b'o ta ka na biri la k'a ka jigin ka bɔ dilan sanfɛ k'a da dugu ma dilan kana banna ka ban e bɛ nin bɛɛ lajɛlen na muso bɛ miiri la maa minnu t'a min jadi di ninnu ka jakura minnu sɔrɔ e tilala fɛn bɛɛ bɛ adamaden janfa f'i ka baara ɲuman kana sɔn de foyi ka bila i n'i ka baara ɲuman cɛ walahi n'a sera yɔrɔ dɔ la ninnu bɛɛ bɛ taa k'i to cɛ b'a f'i ye k'a b'i fɛ n'aw sera kaburu dɔ la n'i k'a ka di nɔfɛ kaburu kana a b'a f'i ye ko ayi n'i y'a ka taa fɔ la c'est ça nata Suleiman وإن من شيء إلا عندنا خزائنه ala ko foyi tɛ yen fo k'a sɔrɔ o hinɛ magasan tile b'a kɛ ala bolo muru ka kan dɔ bi yan dɛ min shay'in illa indana ko fɛn bɛɛ magasan tile b'a kɛ ala bolo وما ننزله إلا بقدر معلوم وما ننزله إلا بقدر معلوم كان با جigini hakɛ min dama jiralen don karama no ka ustazu Sheikh Muhammad Mutawalli Sharawi kuma ka tafsiru su an nota kaba amujalabi mun kuma bɔfɔlɔ kaba b'a bɔ jarida la waati mɛna ne kuma aka tafsiru su don wala Muhammad Mutawalli Sharawi mana o don y'a sɔrɔ internet clé ma wara ni cogo in na tan a don bɛ ka unwanu bɛ ka nin aya in tafsir ga ko الله ينزل النعم بقدر معلوم فلو أنزلها دفعة واحدة لضيعها الإنسان الله أكبر أقدم الدين بيجرجع جدي ni hake min be na bi era adama den chugo mafa na ga nyene ma garjega be di ga dima la do ya al insan ga adama den ba be perdi ni da perdi ga jega wala ti abuga chugo di ibina karaba ka sa Allahu akbar ko chugo di ba Allahu akbar fɛn bɛɛ lajɛlen inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar ala fɛn bɛɛ lajɛlen dan ni damajara de i ji kana tigɛ fiyewu i b'a sɔrɔ ni ala ye a ye dɔ sɔn wari la a mɛ sɔn wari la i b'a sɔrɔ a ye sɔn fɛn dɔ la a m'o fana sɔn o ma e ɲɛ bɛ banabaatɔ ɲɛ bɛ kɛnɛyatigi yɛrɛ kɛnɛya la kɛnɛyatigi ɲɛ bɛ banabaatɔ ka wari la a ɲɛ bɛ nin cogo in de la maa si dafalen tɛ ere nya bala wartigi la wati mina ko kadi karsa million kelen juru don na sanne ko ni ko be gla ko e nyebo mina ka yere nyebe mo ko la no e million kana juru dale la ale kana ka ko gla nyebo to ko la ala kan de sababa mo hakaza وأرسلنا الرياح لواقح ala ko warsalna riyaha anye finyauki lawaqiha no e kabano ko gosi finyawe allawaqi amaliyatu talqi finya de be kabano ko gosi ademe ka sangi ya sawa amaliyatu talqi jiri min filɛ ne jiriw fana cɛman ni musoman de bɛ jiriw la jiriw fana bɛ kɔnɔ ta i b'a fɔ danfɛn tɔw bɛ kɔnɔ ta cogo min na ni jiri lajɛ fiha saq wa fiha almutq wa fiha almasam wa fiha suwayqa nin bɛɛ lajɛlen ni jiriw la donc jiri cɛman a n'a musoman jiri bɛ kɔnɔ ta cogo di jiri bɛ kɔnɔ ta an tariq sira saba la cogo saba a fɔlɔ an tariq riyah fiɲɛw o de ala ko warsalna riyaha lawaqih fiɲɛ bi jiri cɛman den ta ka taa bila musoman feere kɔnɔ a bɛ kura k'a bɛ kɛ den fiɲɛ b'o baara kɛ saniyan an tariq alhasharat fɛn ɲɛnamaw minnu bɛ sigi jiri sanfɛ kɔnɔ an y'a kalan biologie la nin cogo in na an ka arabukɛ bɔ la docteur Sheikh Muhammad Abdul Jawad fi madinati Atwab fi Misra a ko fɛn ɲɛnamaw tumu ani dimɔgɔw ani firifiri minnu bɛ pan olu bɛ kɛ sababu ye ka jiri n'u sigira jiri cɛman feere kan u b'a ta n'u taara sigi musoman feere kan min b'u da la a bɛ bɛn a kɔnɔ yen nɔ a bɛ kɛ den sabanan tariq al-insan adamaden sɛbɛ ninnu filɛ nin ye i b'a sɔrɔ sɛbɛtigi yɛrɛ de bɛ taa sɛbɛ cɛman den tigɛ a cɛman den ka taa a bila sɛbɛmuso filaburu sanfɛ pour que sɛbɛmuso ka se ka gosi a b'o cogo de la ala k'an bɛɛ sababa ma o hakaza aha jara
ladon Allahu akbar jara ko te ko wala ko yiri ladon fana bu boy tugo de la jara ko te no kala yɛrɛ bɛ se ka ladɔn dilan yiri ladɔn dilan wala ko kɔnɔw bɛ taa sigi jiri wɛrɛw fɛngɛ kan k'a ta ka taa sigi yiri wɛrɛ kan ko de bɛ kɛ ladɔn ye jiri la k'a ye mutakasisinaw ɲininka mun ni spécialisé don a ko la. Mudiri yɛrɛ bɛ yan. Ko mudiri yɛrɛ bɛ yan. Mudiriw yɛrɛ bɛ yan wala mudiriw ye sɛnɛkɛla ye. Mudiriw ko wulibali don. K'a bɔ o kɔ ka ɲi o bɛ fɔlɔ o sanfɛ ye. O bɛ k'o ladɔn ye. Alahu akbar. Mudiriw ko ten. aw kɔnɔ bi yiri dɔ den don ka taa sigi yiri wɛrɛ kan k'o bɔ o ko kan o bɛ falo o sanfɛ o bɛ k'o yiri labɔ ladɔn ko ladɔn ko mudiru ko ten ko sartanul ashjar ko jiriw ka kansɛri de don n'i ma kari a b'a faga nemuru tɔ ka ca dɔɔnin a kana ban ɲinɛ ma n y'a f'u ɲininka don k'a fɔ ko dɔɔnin bɛ yen nemuru ayiwa فأنزلنا من السماء ماء ala ko an ye ji jigin ka bɔ sankolo la فأسقيناكموه anw y'aw lamini n'o ji ninnu ye wa ma antum lahu bikhazinin a ko maralen tun tɛ aw bolo a magasan bɛ ala de bolo wa in min shay'in illa indana khaza'in a ko fɛn bɛɛ lajɛlen mara tile ko b'ale ala bolo dɛ وإنا لنحن نحيي ونميت anw de bɛ ɲɛnamali kɛ anw de bɛ fagali kɛ ونحن الوارثون anw de bɛ dugukolo tiɲɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sa ka ala de to ولقد علمنا المستقدمين منكم a ko ale maa minnu ye ɲɛbila k'u yɛrɛ ye k'ale ala y'olu dɔn ولقد علمنا المستأخرين minnu ye yafaruyali kɛ baara ɲumanw kɛli la ni olu fana dɔn dɛ وإن ربك هو يحشرهم ala de minnu bɛɛ lajɛlen ka fɔ إنه حكيم عليم ala de ye kiti masa ye ala de ye dɔnni masa ye ولقد خلقنا الإنسان من صلصال ala ko tiɲɛ n'a ye adamaden da min solsolin ka bɔ bɔgɔ jalan na من حمأ مسنون min hamain ka bɔ bɔgɔ la masnunin bɔgɔ min bɛ yen n'a tolilen don bɔgɔ tolilen o de masnuni min asinin maiwa wa anhar min labanin ghayru asin abu qur'ana ko ghayru asin min makum atiyan wa bo to la kaza adal asinin de fɛn min bɛ yen na kumuna ye wa bon ni bɔgɔ do o kɔrɔ ye fɛn min bɛ yen n'a tolila ya yi sawa انظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى هذا تفسير القرآن لم يتسنى ما مفيد donc ala yang fa adama daka bo boga jalana min hamadin masnunin atulle ay kibla ga dugolo bogo yoro bela jelenta ka soro ga jiga ka ni jiga boga jalanka ka noni afode mako at-turab wa kullukum min adam wa adam min turab ya maka fa dama dana ka bugu la oyoy ibn ameka fa fa dama dana ka bo ndoro la ni jigara bo ndoro la na tolla afore ni jigara bo la na kera ndoro afo mako hamain na tolla afama hamain masdunin otuma ni pengla la ka bla na jara abika solsoli ni ya kongo ibi maka nane na fo fije mi to ko mena ala ko de min solsolin kal fakhar kabo boga jalan na iba ko makal fakhari ba fo de fiyan qur'an ya ko magi manka min mana an fa dama danna kabo min al marhalati turabiyya summa marhalatu tiniya summa al marhalatu solsoliyya an fa dama tamana ni marhala be rajulin kasara ta sai ila marhalati nafs ar-ruh ko kuma mun ala ya danka bla sambina ni al marhalatu solsoliyya la ni mafia la foro ko setana ko mina an fa dama no fe dungu da ba kongo ko ba ko le amrin azim min khuliq ka ko me dana ko ba kamade ya le kuna wa sababu de bina bo an fa dama mana Allah do fa Qur'an ko hal ata ala al insani min al-dahr fala al insanu huna bi mana adam ni tafsiri to ba jira ka suratul insan bana suratul adam an fa adama de kelilu ko fotofle ko al insan la lahu aslu bani jinsi hal ata ala al insan hinun min ad-dahr ala bala watina na an fa adama ma wajinya wati dola lam yakun shay'an mazkura asara ma kula ba asara mimma fi ala fara asara marhalatu salsaliyya
والجان خلقناه من قبل من نار السموم ala ko anyi jino da min qablu ka ko an fa adama daninye min nari samum kabo tasma min bi wal jana khalaq min marijin min nar qur'ana ayadola donc jino dana kabo tasma yelena yaay sawa min nari kawo as-samum ko de tasma miladu khana laha sisi tasma min afo de mamaza as-samum bala nari samum dino dana kabo yele ni la tasma yele bo dino ka qur'ana an fa adama ni sanwa fly dino ka qur'ana adama de do ko lo kan ni samba fly fango do de wa dina bi si soro dina bi si mi soro aka ba go do ne dina do bi saka nabi nyuma saba nabi nyuma nani kira ma sallallahu alaihi wasallam zata yawm rasoro anaka sahaba do ge gukunu sanfe anye bala chogorobo do ki nunu kana mustake an ala ukaz chogorobo ka birini ba bulo kwa do ki nunu kana kira ko ata sahaba kema kunna mishiyatu jinniyin wa nafamatu kunni jina tama chogoire anuka nunu ka ko sabe ni mele ba do jina nunu ni mela ibu kabila ibu do mishiyatu jinniyin wa nafamatu kunni jina ka tama chogo anaka nunu buto kira ga la jala to baina fa farbi yana raka jina nunu farkolo ti siku ka farbi pampa o kade jina farbi pampa kana ti sini aku turun tu kapampa kan la ati sabati kan turun antara betul umpar boleh disebutkan tu makira ni nak Johnny aku ni tu ada ko Hama ibn Haim ibn Laqis ibn Iblis aku bainaka wa baina iblis abawani faqat kalana Allahu akbar fafla dorani beni sitana korobata ko fafla de bale ni sitana korobata no iblis ay ma isi mi so oh shi gudda ako kirama ako kabila be habila faqadon mina ako dunya so ale bi du koloka Allah oh samirion chama sare kaboy ako nabillahi nuhu abi du mo dana domi tufana ka du ko halaki ako dunya le sora ako nabillahi nuhu ka sharafa bakaitu ma huwa ako fana ka shara no ako nabillahi musa benano ga kle fambi tawreta kono nyonya do Allahu akbar ako ni sayyidina isa yenyoye akabi ta don me akomma fa iza ra'aita an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fa aqrihu minni salam Allahu akbar ako ni sayyidina muhammad yenyoye do me ta ne isa ka fo le fali Allahu akbar krako wa alaihi salam wa alayka salam ya hama Allahu akbar ako ni sayyidina isa ka fo le segi ke fana ka fo le segi ma en ya hama ibn Haim ibn Laqis ibn Iblis afogo ne ka do ka fo jina nu bi si soro koju ubi si min soro da maden ta soro da maden ta la fa da ma yare sa samba de anda jina nu 100 million chama ha ala yi shi bi no ma ka sa da maden ba yana kuma da aya ke te do min kada ba fu wannan ma min kada ala yi dora ba ke aya kai mo godan ka doke ma shi mawu ka doke ma shi dawu e ma an fara shi ka tani waran nunu yo uluti mewu dimo wara te binania dimo ko te binania soso nu ha soso nu ti si soro ngane soso la de soso na ka fitiniya ati si soro menye keme de ba nyekeme ha nyekeme nyekili keme o de mi soso la dusku saba aha
Allah ka inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan nya ya docteur an-nabilsi aku biga experience ke fi madinatu Suria fi ihda al-jami'at utara susuta ka laje tahta al-microscope al-electronique ka do microscope électronique ko o fe bonye sia wa bidunde yeso so la yo na na soro keme damin bala dabi wolom la aninani soso na ga soso ya wadda su saba akeri salgole ko duskon saba soso mai ne jihaz apara da soso la tinya avion c'est la jihaz istiqbal al harara soso da atteint dona kasa de quoi kilomètre bi ora ba aba kasa ka ko finteni min buwala aba no kilomètre ka soro ka bien nani bien woro de babulu musinga nani ka murabau kilatin na kat kare kila ga bien kilen gengila anas to bikirin ba da bi soro joni na kila tuma mana e ba ka tuma soro ale ta wala yo sa fala ka ba bi ya buga garo aba kan be sa ba ya la ka kama ko yo aha Suleiman ni bɛɛ ni fɛn kaba ko ma minɛ ale olu tɛ si sɔrɔ wala kungo wara ninnu tɛ si sɔrɔ atwalul hayawanati umran fɛn ɲɛnama min si ka ca ni fɛn ɲɛnama bɛɛ lajɛlen o de as-sulahafat o de ye korokara ale de si ka ca ni fɛn ɲɛnama ninnu bɛɛ lajɛlen si an ka laadala jiriw fana jiri min si ka ca ni jiri bɛɛ lajɛlen si ye o de fana ye gele bɛ si sɔrɔ kosɛbɛ a jɔlen a sunna ni fɛn ma s'a ma a bɛ san kɛmɛ caman kɛ n'a denna a bɛ san kɛmɛ caman kɛ yan'a ka tiɲɛ awalekum salam korokara ayiwa professeur Konate ko korokara bɛ bana caman furakɛ siɲɛ kelen fɔ an y'an ka tɛmɛ sinzan a nu a bɛ fiɲɛ min d'i ma korokara yɛrɛ o bɛ dɔ kɛ sinzan fura la Allahu akbar ya Allah ka kabako kosɛbɛ mudir ko kala yɛrɛ nin kɔrɔbɔ ka filɛ a b'o cogo la mudir ka bɔ adamaden na mudir a b'o kɛ yan professeur Konate jaiz mudiru ka koro kana gerila inu gerala to finya sama kadima ndo mo ke jaiz finya era ti ke jaiz yo mudiru ha Allahu Abu kuro kara kile na bi kin kono aba sinsan to bela gele nafa en tant que da bu boka munu aha nuna kufuru Allahu ye foi tala mudir francia ta beke ko sebe bo francia dere aywa mudir ko ga doni fo ala mo ka na fa sala korokara professeur Konate ya anya fasa ko sinzan to ka ta mo gola o de photo fle ay Konate ya anya fa mudir ko ale ya tede mudir ya tasde go assalamu alaikum warahmatullahi waalaikum salam warahmatullahi ana ko corona wala kada karramuna bani adam ni ala ko ngoji ka ke ala baduli to fa man to ni ma do kon illa ka ro ta ma da ala bula aga fe na mauna aga jirula aga dowula aga tande koro kara korokara
to kata ne min ben shishan fura da hore ko faraji ore je man yake mudiro ore je man yi ko sirok o babi taubi tau kon bi punya bi sila ka kai da do pasaka ba ni to to dua da wanta to ba ka sama tau to ko ko kula da ya da to ko farai abi na fanye ni mami ni ya tele to kamara ikan du ko isha mama ne ka du ko la ba da Allah ina ga nyo ta ka sigi abin nyo mi ge ale mi se ubi shi ka ora sai ka buru da sai ka mana ka ta ba yi ya to ba ta ka maro ka so yo ko shi santo do fu kala ablo ko kala asika bo ko so abaka nyo ale da baka nyo ko ne ya ka Allahu akbar kai ko ina mo ta mata do mudur ka kungolo be se ka suji la ni sinzan juru yara ka kungolo suji la ko ka kungolo suji la ka sona ka dike inuna ka abi fin so Allahu akbar jamil jazakumullahu khairan wa abin in jogo indela anye majlisu indoni ni here inde baba aha Allahu akbar ko ya differentiate aha Allahu akbar sinzina baba ko ambe kamin fo koro karaka aiwa sinzan furakele kola kaka jugu dimbe okora koro kara yare de sinzan lagare ne ala kan be sawa bamma otuma sawo samba fo majlisu mo ko hakili to ala sawo sa majlisu chogoroba bu furanya maundi ni majlisu kele na chogoroba do kuri manchen furai wuli bali di mo koma do tara furakele kana ka koroba kana jabi fanya Tahu kala era do kalama chego basaga ko de voilà chego era yo voilà donc aba hakili to ala fayda mun be gadi majlisu la ya sebe ko sebe ale do kashe de ni akelen do voilà akera mami ni faida infanya majlisu la terera do ana shogo terera afamunawa ale da wala no terera ale da faida di majlisu la do ama haidara kubai sura ko kuwa fulfa be ko ka fulfa be ka bismillah kami duwa ko kai mana sisa nana sisan de o an ti se ka siga branché de abi tade di masade d'accord ça va vite aso Allahu akbar Allahu akbar ko swala laji swala ani falo manja kale to roba de mu fa ai wa kula de fa haya ala kan be sawa ko be ka ko ai wa kula ni magazine ala ta do ni ala kan be sawa ma وقال ربك للملائكة وأنا بأني رفاي فايدة من بدي ما دو بي فايدة بي مجلسين يرى بزاف كفرة كلي كلا دفالي على دي مجلسين شعربا وكون ننجلي يا أخي والله ما أم ببيننا على خير شعربا نو على كونان كرو وبين نفهمون ندم مفرا لا يا ربي على كاكا مجلسين دمبرة جلنا فناي مجلسين دمبرة كرامو من فنا بي نبي فوائد دما من العلوم النافعة فائدة دما كريسيكال نيوماونا وبعد دما قرآن آية ولا وبعد دما كراكا حديثة ولا على كنا فنا بلا جل وهكذا إن شاء الله سلمان وإذ قال ربك للملائكة ما من أريمكم ملكا ومسا إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون إني خالق بشرا نبنا فرقلو تجد الدم من صلصال كبوبوغا جلانا من حمأ مسنون كبوبوغا لنا فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا
إبليس ونقر إبليس أبى إبليس بانade أبى أن يكون مع الساجدين setana banaka sujudu be anfa adamai قال يا إبليس ala go Iblis ma ما لك ألا تكون مع الساجدين muyi bali imma fara sujudi ke bauka قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون akoni se awwal man qasa Iblis ale mo fala ma mi qiyasuke wa kana qiyasan ma al farid qiyasu manya ay qiyasuke bayna at-tin wa an-nar aku khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin ya adama danka ba bogala kan danka ba tasma ka sa bogoy Iblis ay je tasma sa bogoy to fembi jena ni mina masara mina ulu kele nyawa awwal man qasa Iblis ale ma fala mi qiyasuke abu to godi ako ala ma to godi ako ni لم أكن لأسجد لبشر nema kami sujudi be farko le tigiye خلقته من صلصال yemin danka ba bogo jalanna من حمأ مسنون ako bogo to lenna قال فاخرج منها ala ko Iblis ako bonga hinena فإنك رجيم ake farla kiruna ala setana genga baka hinena وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين ako ngadana bi ko foka tasi alkiyama jodoma قال ربي فأنذرني setana ko ala ma ko ay ala ako ala fanzirina ko makono إلى يوم يبعثون kata sa alkiyama jodoma ngana sa tew mo ko bi la hara jodo nga singa parna bi aba fa ka sa de invité tellement ba do ko gela yani mi sayala الله أكبر qala bini anzirni ibn makono ila yomi yubasuna mo ko ko do no bisina bilu no sala hara jodo ala ka ma chogodi قال فإنك من المنظرين akon bi makono إلى يوم الوقت المعلوم kasi ga wati donne mano do serambi ni mine yomi yubasuna tere ni ka saya wati serambi ni mine setana no be si soro ko Iblisa aka parade ko di de sante ni sungalo mana don tano setana be tisiride marada to hun setana muruti de kira ko giru do lu de la abetere ka marada to shayatin setana muruti de ubu jugo kulu de la tuma misem semani no ndi soro mo woni nyon se kara ko to ga so ci wan do lay lu may le Suleiman قال رب بما أغويتني ako ala sababu min kama yene fili لو زينن لهم في الأرض ko wallahi mina dugolo mina masiri adama de nyako ولا أغوينهم أجمعين bu klan bere jelen fili nanu be bita janama kono إلا عبادك منهم المخلصين wana gara e ala ga jonye yemunun konnan je ala kan fara uluka قال هذا صراط علي مستقيم ako ala ya ko Iblisa ko ne ala ka sirati ke kele mi mina ne ala ko إن عبادي ليس لك عليهم سلطان ako Iblisa ne ga jonni maw ako famati bolo uluka إلا من اتبعك من الغاوين fani mamunun tuguri ko ma fil lewnda وإن جهنم لموعدهم أجمعين ko wallahi la ilu min taro wa jahannama e mu bela jelen do jahannama kono لها 7 أبواب ala ko bonda wolom la wala bi jahannama kono كل باب منهم جزء مقسوم ako bonda kelengelen bela jelena juz'un klayoro de bala maksumun munun klan no jahannama do do yara kama إن المتقين في جنات وعيون ni garat mamna shaytana hiwaru baro dore te bana shaytana ni ala ni nyogonje ako wallahi la aqudanna lahum siratakal mustaqim ako ala tiga ala ka siratiga kilela ko mitan sigi unye yende ku taga mena ka wala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam de laka kerenci ako ne sira ba kele mi se alama ka sor ka sira mi se manu bala ko nyete na ko ne sira mi se ne be ga jane ma ko bi so ka sira ba inde ka sigi bolo mena ka dane jane ma ko Allahu akbar setana yikale alai ako ala atiyene filili minke la attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa ako bil yoro dan siginin kalida setana kalina ala yarela ako fo wa izzatika an kalile ala yaraga bonyana ako minan ni yoro dan sigile mine ka mandewna ika dan fauna ika jona minan mun mita jana ma kono Allahu akbar Iblisa yikale ala ko Iblisa min joli fe mo dima adi ba fe ni ma joli ka do jana ma kono nyonfe la hara jodo ika pourcentage fo ngatima abo ala mba nyini fe ma bakele ada madeuna ma kema kononton ani bi kononton no kata jara ma kono ala ko nyadima Allahu akbar wani da ala ka kalenka ni min tabana Iblisa ne ala ni nyogon fe la hara jodo ada madeu mana bo ma bakele
kema kononton bi kononton be ta jana ma kono kelen de bina do kiri biti goni ma kawche Allahu akbar. fano titar jana kono ro ta de bina nyanyi ni sisa Allahu akbar ala jadi setana ma kula takhizanna min ibadika nasiban mafruga kana ni lakare sabo nyona de mo fo sabo to ka mun kira ko ya rasulullah kelen de bala ya rasulullah kelen ni to ne bala wa besida sabo jorna ka joro jura digana kana kiraka apa alak to ka aka ko muhammadu na mandun ko ne ala e boda kuni ko nga kalen kan tibili fiyo ngamina u boda kuni e chugo dola nyata ala ka kalen kan tibili sabo ga rasulullah ko boda be kan e chugo di ako chendo e muhammadu manden do bina nyala bana namba fulu mako ya juju ni majuju ala yulu bera jeren da jahannama doni de kama ala ko qur'ano kono wala kad sara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins ni do tan jahannama doni de kama jina chama no iblisa na dewi wal insi na adama dewi o ya juju ni majuju ya fa adama dewi ne de ubina bo nyala bana muhammadu mande wonde do parce que muhammadu eni ni ngara sa yala kafiri bi jete muhammadu mande en fewa soal de do to na bla muhammadu mande wonde do ya juju ni majuju menyu mankela situla otumana ala yulu da muhammadu mande kuma boli de kama lahara jodo muna bo jodo la bana oni bami ga wajibi na be we sayyidina isa ya juju ni sayyidina isa ka wati de be sayyidina isa ba ala dele ala utanga aso sayyidina isa ni islam to ni boli kata do kulu wo ko ya juju ni majuju mainde ala ko de wa hum min kulli hadabin yansirun ubo tintun kulu kelengelen bera jerena ubi telia kana umana go ubi nyakofe ubi yaro barazi do rebanu ni nyogonche zul karnaini de barazi njo ni lahara jodo wati serat momna ubo nyini ko ba anana hadisa were kono dungu do ba woni bora la ka bayere e gra ko sahaba ako waylun lil arab min rajmin futihat min yajuj wa min sadi yajuj wa majuj karakote ako araba ko bana ba were ako wo bodo bora yajuj ni majuj woni boru ka fena mo sera wafe Ibrisira kon na boyana dungu banyi mi dondoni nusera ka bodomina we waqtarabal wa'dul haqqu asallahu harajo don sera otuma la harajo ala mina yajuju ni majuju na yo kema konontoni bi konontoni taka jo abina ni muhammadu mande kelenye ko ala ika kalen kambo ala baka kalen kambo lu ka jana ma kono muhammadu mande kelenye bla boda sallallahu alaihi wasallam ala inde kanye bodai neta ala kalen kan wuli de ya juju ni majuju ulu be dana jana ma dunu kam ulu be do jana ma ko ni de iblisa kalen kan angata Sulaiman wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in anta manoka laha sab'atu abwabin li kulli babin minhum juz'un maqsum innal muttaqina fi jannatin wa uyun aga la yasrabu ulu be aljanna kono ani ko nyaw udkhuluha bi salamin aminin abu fuye ko gadu aljanna kono bi salamin ni salamu ye aminina wa fi zalika yawmal khulud udkhuluha bi salamin zalika yawmal khulud bukrana yorwara lahum fiha ma yasha'una wa ladaina mazid Allahu akbar ala gandu aljanna ko amin ya rabbi wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ni aljanna je ustaz Cissé tafaddal marhaban académie Cissé na ka bismillah ni majlisu shabado min bolla ala misiru waro ya mina mbolo fa ta tafsiru ka yoro ka ta yoro chama ne babula bi tafsiru ka yoro mununa insha Allah wala yarabi kala ONG munun be no be kolon segi forage segi kamisiru jo ku chala yanno ONG ale de bi ONG do représenter Mali kono yanno kare mana ku chala yanno wakaza insha Allah aya aba fa tafsir kala wudi ko Allah be wala ni mamunun be ni ga dugu mo be se koloma walma ni kala robi aywa misiru ni fenga abati ya be se pour sa système insha Allah kala sababu ga kolandi ma chama ma
ka misiri jɔ tin caman na ka misiri jɔ tin caman na a b'o cogo de la ka taa iftaru dayɛlɛ kasubu na ka wala san o san a bɛ taa iftaru kɛ a bɛ taa suntigɛ kɛ kasobon na taa suntigɛ di kasoladen ninnu ma vraiment jamiatul khairia ninnu anu bolo bi ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ ya rabbi ala ka barika don a ka baara la sini kɛnɛ bɛ ala bolo ala k'a dan n'a ma inshallah Suleiman ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا san sise k'i ka gɛrɛ donc an ye nin fɔ yajuju ni majuju ninnu olu danna nin kama de walasa u bɛ se ka taa Muhamadu mandenw kumabɔ lahara jɔw don a b'o cogo de la donc a b'o cogo la o tuma na ala bɛ k'aw de fɔ a ko aljana dɔw udkhuluha bi salamin ay do aljana kɔnɔ bi salamin ni salamu ye آمنين adana yale ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma ونزعنا ما في صدورهم banazana ma fi sudurihim min ghillin ya sawa ala ko fɛn bɛ kɔniya min bɛ aljana denw dusukun na ala b'a bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ mɔgɔ ti don aljana kɔnɔ ka kɔniya fɛn to i dusukun na pewu o de la sirati ye fila de ye a y'a lamɛn lahara jɔ don sirati bɛ yen sirati min bɛ tigɛ f'aw ka jahannam o sirati bɛ yen n'an y'o tigɛ ala k'a tigɛli nɔgɔya an ye ɲininkali yɔrɔ min bɛ sirati la a bɛ ɲininkali yɔrɔ 70 bɔ a fɔlɔfɔlɔ ye seli ye n'o ma ɲɛ i tɛ taa ɲɛfɛ o ayi awwalu ma yus'alu bihi abdu yawma al-qiyamati maza في الصلاة wa huwa afdalu al-ibadat o de ka fisa ni alabato bɛɛ lajɛlen ni seli ma ɲɛ dɔrɔn k'a ye taa ni nin ye k'a ka n'a ka tɔw foyi filɛ o de la kana min akhir wasaya an-nabi kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a satɔ a ka ladilikan laban ni ɲininkara ko kira satɔ ye ladilikan laban jumɛn kɛ a ye fɛn fila de fɔ a ko as-sala wa ma malakat aymanukum ko ŋa mandenw seli a n'aw ka mara kira ma ladilikan wɛrɛ kɛ nin kɔfɛ ni kira ka ladilikan laban a kana kulonkɛ seli la dɛ I mana sa n'i ka seliku ɲininkali de kɛ fɔlɔ n'o ma ɲɛ dɔw fɔ a bɛ ten wala majilisu kalanden dɔ yɛrɛ ko n'i sara ko ɲininkali de bɛ kɛ ko yala k'a bɛ seli wa n'a sɔrɔ i bɛ seli bɛ k'i kan n'a sɔrɔ i tɛ seli a banna wala ala k'an bɛɛ sababa ma donc wasta'inu bis sabri was salat ni ko gɛlɛyara ala b'a ye dɛmɛ ɲini ni sabali ani seli ala ka laban ko ɲuman ala k'a d'a ma ka cogo di ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا ba bismillah shehu wa alaikum assalam wa rahmatullah ba shiratiya aho hisabu de bɛ kɛ k'a babu sɔrɔ sirati kɔni y'a ka taa yɔrɔ de la ye baara in bannen kɔfɛ hisabu ni fɛn bɛɛ lajɛlen min kɛ ka mizani ni fɛn bɛɛ kan an bɛ sɔrɔ ka na sirati turu sisan wallahi ko baara kɔni ma daminɛ dɛ ale de baara in ye o ma o don fo ka taa mun kira manden bɛɛ lajɛlen ka sirati tigɛ k'a ban kira ɲɛ bilennen don a bɛ sirati la a bɛ taa ni kasi ka dɔrɔn a b'a fɔ allahumma sallim a b'a fɔ allahumma sallim ala ka kisi kɛ o b'a sɔrɔ dɔw bɛ ka jigin janɛmɛ kɔnɔ namaw de bɛ yen kira ko ten kalali makhdushin najin a bɛ dɔw fara olu bɛ kisi b'a kɛ ta b'a sɔrɔ o tigɛlen don ko ala farala ale kan koyi kirama sallallahu alaihi wasallam nana hadisa kɔnɔ k'a ye mɔgɔ ye lahara jɔ don sirati sanfɛ olu dɛsɛbɛ olu bɛ ka ŋunuma de sirati sanfɛ k'a fɔ k'u disi sanfɛ ko fɛn dɔ bɛ sin ka na ka n'u ta k'u kisi ka bɔ a la ka taa n'u ye alijɛnɛ kɔnɔ le kira ɲina ko ye jumɛn ko salatuhum alayya sɔli min k'ale kira kan ko a ka salatu bɛ sin ka na k'a ta ten ka taa n'a ye lahara jɔ don sirati tigɛli ka nɔgɔ kojugu الشيخ العثيمين صالح ابن عثيمين أكو الصراط الدنيوية والصراط الأخروية على سواء yɛrɛ k'i yɛrɛ lajɛ diɲɛ kɔnɔ n'a sɔrɔ ala ka sira tigɛ i kilen don a kan wa ou bien i bɛ ka taa ni kɛrɛ de ye
ko ni kilelen do aka kibi kilen ka lahara jodo sirati tige na na sore fana bi ta to ka ka affaire ni na kata ko wa sirati fana na fana bi tapolo to la kata bala bana to che Suleiman ko bana Suleiman gara Suleiman gara fana ulo ونزعنا ما في صدورهم من غل الإخوان sirati bayin tigelen ko fe mo bi ta nyon kumba yoro bana la ma fo ma ko sirati deni o to de al qantaratu sirati bayin yara tigelen ama bawo am ta don soro qantaratu la ala kan faro choka ba so lu tige sigira sa ka buru bora janama ubutilo janama ko rable ubita non ko ba qantaratu la no ko fana kulu do fana sirati deni do ibo fana tiga ka ta gena ko na gena do mi ta non soro yende o yoro la ala bi duskun ko hake to ni semani munu ba onu nyomonje o bu mena ka di nyoma yenno ma janame de munu de nunu ka hake do bila ulu ni mena ka bi bole parce que do hake ko ai do aljana ko ka janame do no ka hake tina Allah Allahu akbar atuma ala ko hatta iza huzza adana hadisa kono ko hatta iza huzzibu wa nuku nu saniyara ufultirela duskun ko raka je نزعنا ما في صدورهم من غل كنا من دسكنا على با سما كبو بسرا كدو الجنه كنا اخوانا على سرور متقابلين تو كان ترى تو سانكا على كان نو يعني نو كرا انجتي بو فورفه الجنه دين نو نيتي بو الجنه دين دو كان يورفه ولا سر غل يمبوراي كونيا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا على كان ما شي ما ني منالي شي كونيا بلا اون دسكنا والله ma be ni rish no ga kasro mun kile ko ne ti duskunna ala ko ba do reki Allahu akbar no ya jene dia ta masende jene dia ta masende kira ga sahaba men go kira yara la bin ibn Abdullah ibn Umar alaikum mishika kum nafla alaikum lukum mishika nafla de shi qiyamul layl su kum ka shi wulu de bolo wallahi nga ya yoro sabakira ba dokal jeno kono dum fo ale taala Abdullah ibn Umar mun ko en chawela kra ko amana nani yoro na ma fulambi yana ka wa aljena kono de kanya be chana tala Abdullah ibn Umar kla ka fatu ako donala yoro kele na tuguni kra kala ka fo kan sigile ma fulambi na yana kan sisa o aljena kono de unyama chana tala ka sabana tigale na juru ba bolo وقال دينا كنا دومي وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض حونا على كذا نمام من متعمد وكل كوم ماجيك من يمشون على الأرض حونا جمعنات فوي وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما donga tanini mawdu nyaka do ne nyaka mina sara faranti mina dile سيدنا وسيدنا am yoro jumene ونزعنا ما في صدورهم على سرور المتقابلين saban ga tista yoro sabanana kira ko ako mami mina banka ni yoro na aljana kono dendo yel tay Abdullah ibn Umar ko dongata teriya do ne ni cenga Allah de ni aljana so chodi dola tara cheve ako karsan na ko do problem do bimbulu kamna ke flaki fempa no yalla ko ti bashi Abdullah ibn Umar ale bi shiga sei anye bala ni shukura ka ba samo ko be jaba daga suno ga ko no ko fajiri boy du jara du minu go shabi termina yare na kula go tala su go tala le sama da fari Abdullah ibn Umar ko chema ako minan na gunfie ako yala ni ka botu chugo be che ko ni yale be ko Abdullah ibn Umar kay ni fo mun kama Abdullah ibn Umar ako yoro saba kira bi gal jena kono donfo ngi rata kalama yoro saba kira bi gal jena kono donfo ako nana de minat le dama don ki fe ki laje ibi botu ka chugo mi ani ala ko bi bolo chugo mi ngase ko don ko ladege iye ni yoro mi soro ngase ko soro ni ye chugo bereta cheko ko ni le bere bo ka kara bare sa Abdullah bin Umar ko ne bi sege ne bi taso
Abdullah bin Umar ya ko da ka bita kaya bula ko na ko dina ko nan jali ko na ya ako fa no bi mino ko ni fiyo binna de ako juman ako wallahi mani na ala fe don kele ala ka fendo kene kinenye nganya na ma ko na ba fa ka ke Muhammad mande be o jole kele ako fla ako ni madeli ka da fiyo nganya na ma ko no ka mumini kilim ko ni ato ndusko na nganya na ma be ko no ako ala mo kenye Allahu akbar asina mar de ko ako ni ne cha aldine soro mango ko afla ni tala de e daleni o plan me bi bolo mobile ka bene ka sai aka hala ni na tuna ka saka na bola ka ba am ga jena ko na chogodi ni moti idido ala ka be sababa ala ka la yamassuhum fiha nasr arab la yamassuhum fiha nasabun ala ayu ka ba ko funu siyata funu radio zawbe ajuwa na bi sigi ga lama ka sigi na lama nyo fe na bi ko ra no fe on bi ande ala ka be sawa la yamassuhum fiha nasr ako te la yamassuhum fiha nasabun sengentu soro dusuna senge o tu soro aljanen kono wa ma hum minha bimukhrajin ako wallahi wuluti bo aljanen kono de nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim ako senda mo na don kibaru kuma mina nu jigiti gara ko jurmu chayara kuna alati yafu mafuyi anni ana al-ghafurur rahim ne ya fa masai ne hina masai wa anna azabi huwa al-azab al-alim kakla ka fu mamna nu jamana ko tuga ko jugu tan flala nu hakiti ne alala fu ya anna azabi huwa al-azab al-alim ne la jabati minen tigi o fuyi aha wa nabihum an dayf ibrahim amna boy samra de nabi ibrahim ka kisala ki ko kibari nabi ibrahim ka kisala sa aha istaghalu alayhi mamna nu gona nabi ibrahim ka qalu salaman قواسم جميل تبا في جنا كرام مفسروا يعني ساي سامرامنا مو ابو سبابدي سيسما كو بلاصه مسورو لا ان شاء الله مودو بي منو لوتو man jamble tafsirullah wala sufi dirisa mun bola sono do bekla akata wala flaga alek lala ha masha Allah sise ko kay munun di kata ko ga andi rafi tafsirullah ya rabbi alaka baraka dula alaka baraka da mo gon ya rabbal alamin Suleiman dogo bitane Suleiman en gati tayo rafi istaghalu alayhi faqalu salama istaghalu alayhi kuma man nuduna nabiyyi ibrahim ka faqalu salama no salamu di nabiyyi ibrahim ma qala inna minkum wajidun ko ansara ma o nyede duna mi ci dumini ke ibrahim ko mela ko man sara na o nyede qalu la tawjal ibrahim kana sira inna nubashiruka bi ghulamin alim amini so diani funange ni mbi na bana ke alimin ni don ke la ya sawa so karano bitoka تعليق كان يريناكم كما أخبر بغلام عليم وفي مرة أخرى وفي سورة أخرى بغلام حليم ما الفرق بينهما لا هذه فوق كلام نتاي نانسر ترى كم هو هكلي جيجي هكذا أيوة الله كان يسوع أي مناسبة أن يفكون سورة الحج نهاية سورة إبراهيم نهاية مناسبة دم فوق مناسبة ورفلنا سورة إبراهيم لا إبراهيم يركو فرا يركا سورة كنا نسيبنا كاكا سورة ينبلي وديك سورة هجرة تورا إبراهيم لا ثم كمانا ننصر نيروينا بغلام عليم إبا فلا بيقرنا كنا بغلام حليم تفسير دون بعد كو نيا عليم فرا يرو كو بتليك إسحاق donc odi bayira doni me be jifula comme maintenant ka bo yoro de la bi gulamin halim odi ismaïl muyum arabu bora ali de la wallahu a'lamu bis-sawab sawabai ni ala de bado wallahu a'lam ni alimu yoro mina wa ishaqi ni halima muye yoromina muye ismaili Allah kan sababa amina rabbal alamin awo nyama Allah kan be sababa
هكذا بسم الله قال بشرتموني إبراهيم أقوى أين نسوديوا على أن مسني الكبر نكرا جغربا أين بدين سرا جغدي فبما تبشره كابين نسوديا جغدي سا قالوا بشرناك بالحق أيها سا نسوديا لي إبراهيم تاوكا تعمل كونا كسم بيسكي من الدين سرا بسرا جغدي ده وكبشرناك أكو مركم أبي شيء لا كل شيء رأي وقالوا بشرناك بالحق هو الله يعني نسوديا لي شيء فلا تكن من القانطين إبراهيم يجي كنا تيجي قال ومن يقنط من رحمة ربه وما سيجي تيجي كبالك هناك إلا الضالين وأنا ما في اللوين قال فما خطبكم أيها المرسلون أكو تيجي نونو ما نوي ملكنا أكو أيدودي قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين وأنا تيرا كتالو توكا مغادر مامون جرمتوي إلا آل لوط فنكر لوط يرك ماوي إنا لمنجوهم أجمعين كأمن لو بلا جلين كيسي إلا امرأته فنكر فرمسوي قدرنا إنها لمن أنا الغابرين قايل الله تيجي فرمسو بنا كما تمنون دوي مامون من تولا جابا لا بفراولوكا كفتوبا الغابرة من تولا جابا كما ولما جاء آل لوط المرسلون تمام أني ملكه سيرا لوط كمغو مسا صدام جمانكا قال إنكم قوم منكرون نيم جبريل ني ميكائيل ني إسرافيل فلقا دون نبي الله لوط كسوغنو كسلام دامنا لوط كجودي أكو إنكم قوم منكرون نبي الله لوط كوني أو دون بارك فيك مودون أو جوني قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون كوني ملكه دي أونا ني ما نونكو سيغالونو فمنا كودينانا وأتيناك بالحق والله أونا ني ما نيشين وإنا لصادقون وأني تشنتكو يده فأسر بأهلك بقطع من الليل إذا سمعتامك إني سواتي دوتك كورلا سيرا إذا سمعتامك إني قد مغوي واتبع أدبارهم إذا تقول نوكا ولا يلتفت منكم أحد نشرت من بالا ماشيكا نكو يلمني كو يلمن لا جابا جيتو ني نيرا يا يدي حلقي وامضوا حيث تؤمرون أكتبا أو كنكي حيث تؤمرون أبي أمرني يوم من تالي وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع وجاء أهل المدينة يستبشرون جبريل يراكم ما يراك كراك صحابة سوران دي دهية الكلبي وكما يراكوا سوران دي كا ملكوا بي لما يتشكلون لهم أعطاهم الله ملكة التشكل ملكوا بي لما جنوا بي لما مثلا من ديفرنس من ملكوا كي لما نجينوا كي لما نيجي ni melaka yelema na ni fiye blala na naka melaka la fiye bitumi na ni dinya yelema naka ni jina yelema naka ke kono yi wal ma yelema naka ke sai ni ya nyechi har na sigira kana jina yelema ba sora nyechi den wala ala kan be sawo ma ba sora pripa ni jina na kera sai na sora bi ka kama su fe ba sora na ta mana ka bodoro ndore iba ya be ko mi muso be femi bombo nyera ka chogo dibe abi abi teme yoro ni biranti bombo ne ayoro la ba e dibila be bana kwa ni do jina be ko la dide ala kan be sawo ma oh inyele to fle ni akula akasa ala kan be sawo ni ala be hadu kala ni hadu kala ka alukumite ibani nega ina na munyi nga soya ba tinya na apa ga buiga so bana ala kan be sawo ma na so rasulullah bana la di tora ki aba dale di tora ki dale to aha bismillah ha na ayi na ya muso be zajuru de be kala ahadu ti kalola zajuru de be kalola ga jana ta aha ahadu asara kalama na na kala duna na zajuru de dina tuzikiru ku iba paka de no qur'ana ayawi anu uhudum ni alayu al ma'hud alayhi fi bab al haykal al kabir no kalo bita Selamat. وجاء أهل المدينة يستبشرون دكتور أدم بنا تعالي كدوك هنا إن شاء الله الحمد لله أنا بالذات يعني كنت أسمع بهذه الأوراق ويولد من فوق بجنك لم يسبق لي أن أطلع عليه ما أدرك عليه ولكن عندي زميل حسينا بمكوي عليكم غدوني ياسر من أنا أفرق يا ولي كبسنا سوري أبي فين كنا أقوم يسري أقوم يكي يرجع أبي آية نوتا أبي تيجي ولي أبي فين ولي أقوكو يتوه
aya ko ko to de na ko galodo ni ti to ko api to fa da fo ko ni te galodo ti to ko ro fa anu na to ko fa ko ni to ko aba fo yi boala ko ti boala api bislama ko ti islama ya am so ka ka yefe mu fa sisa sajiru abu ni de damna bakala bale ro ko ngina na corona aya surumani do be dugu surando o de ka dugu fe ma kuchu na sero ma tuma abi fe mi asibtum ala abi deni nani abi kule chugo ni na de iba do fe mbaka ka jenne corona aya ba jenne yele do sama esa abi fe fo deni bo de ko fo na ko nte boy jina de ka kuma kan abi kuma banabaton ne da abi kuma o de ka men ni fe corona aya ba jenne re dara corona ka puissance la do abi do de faranga li manaka wallahi na be corona aya do ka be fin jeni de ba jeni aba fa dabla pala ba ko kundu rasulana donc ni karamgo be pom nu forawi la di kauna ani tali kauna aya menede surtout abe wura corona do konna na bid'a kan shifu itala jina to fo sitala anga da corona na anga do ka fo tangala te di ba ko ayatul kursi ra ba wasa la di fe na da de ayatul kursi Allah itala ani ma suratu kira ka hadisan na ya fo tangali srafa aka yesai ni ta do na furai ikasebe ni tisi karango do ka sebe ka dima wala tuluduma shi tuluduma ka kalala ibi rasul sallallahu ma kalani ko radi shikai ifalo bisiga ke ka majlisu dinya yare sababu doye wallahi yoro do la fala bisiga mado kishi kutumana ambe sidibe ya ambe minno fa la fefo akake ittiba'an lis-sunnah voilà donc ala ka akilmo dama tala bebiya ala kan tanga inshallah ali kanda ambe do mi fo yere yana majlisu dama bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim ni kira ka kuma kande ni fara tala bayda peti mo fushi ni ko foro yala tikala madu fushi la ikan ngudo mena kafraira ka akafsare nini tagalayda wallahi ala kanta mina ya rabbal alamin wala na soro bana ko gelen no mi yoramina aha akadema assalamu alaikum wa rahmatullahi begi fulo majo mena kele de dini ni shitana ko ko bi kele waya shi sabe iba foko ya tuka irijala wala kulida miri yatina ibi joy Allahu akbar na ba fe ki kere ni yo fo abitun Allahu akbar na kala nyefe tu na tali sro nyefe tu ibi segini ngelenga ya tuka irijala wala kulida miri yatina nasra shin sabanama abitun nasra shin sabanama ni ya fo ya tuka irijara wala kulu dameri ya tina minu kuli fati amiki bi pere ko no ni kiyama jodo te ati wuli bi abi yelo wora Allahu ala ka sababu manga ayina na mo ni fin fo ni qur'an aywa ni qur'an ayati amode ni fo suratul hajj wala bi suratul hajj kono kadamna wallazina hajaru mana minye nafadile nye anga shekhu senfara kauka morgable aha kosabe ايش لا يهتسي قد جعل الله لكل شيء قدرا فانا بيجينا وكوبا قال دنگو anga morke aye dina biso ka ta bala mini mo ga voyage sira ando sira bala mini du clamate tatmana ibi qur'ana aya min ke ki yere kisi ka bu toroma odi ya duka do sa si se fanaye min foka faraka ومن يتق الله يجعل له مخرجا كتاب إلى قوله تعالى قد جعل الله لكل شيء قدرا الله أكبر أيوة أنا أستاذ سيسي
aye sangana min fona ya dama otumana uyayira ya experience te kan laje akakunyi min abina fa awmuni bela jelen kan nafa soro ikadala fali tafaddal mashkura ne kana ka gelen obenena la khaf min allah lawma talayu na kiran kono kombe ta fa ko kana la dilikan ali ga karmo ka kuma ne tan ne meta parce ne boloni saya be ne ma allah yi soro so ka sona nyana yika bo we fili de o fili ko benena don ne willa 20h wati kanta vidange ke ka ba ko sirame ne be balimina seguni ba ko che fala yoro do be no fara kama be ne balimina nye musuli gidon chaman kela le ka tafe foni kasi subhanallah ne ma don kinya willa le ne ko man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib chere la ne ma sabla de na be kemi avec ne ko ne ngasra de ne ka tati ne ma yi me ne dabal bana mina de be kan kodo yan te dugu fuidi wa alera ne ma yi kofla donc ala na hakiman dama wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib parce que ne de la raison na karam ko tafsir kaneka ko dondo hatifiyan o tama de unde be kuru sanfe ku ya me jombe ni dian be fendo dama do ya kanto me dirham kemedima ko abla gila aya abla gila ko ayo mena mi dima saudi o man yattaqillaha ayakala tamam na ya kala mun ko me kurun kono ko ka wari bone an bebe ni don o man yattaqillaha ya o don ja bi ka wari fili ka ba o tora kala ko kurun na ci tamam na kurun ci ra don aliko o man yattaqillaha ya kala tamam na ya kala kuru fando teru la kana koro adonala aya mene fata rabadala aya soro sana so do jolembe tamam na ko ka be gira aya soro muso do de muso ke na munyinya aye kisa fa ko kuru ne kirana ako fana nyogona kilinde an soro yayi gina ma yorode wa era koni ini kishi kejanya ne bonena ne bulu de bulu wa una tolafle asina ka ko aya kala yorobe u jara muso ko tugodi ne be nubula be wati bo ete tlane na de ni koni ne be boni duwinde la atara muso yin furu sirle akwa ma nyebe ni so ina falembe sonule la wa ukera o yoro nyeta bay ay kisa ina nata Allahu khairan danga wo tugode la insha Allah ala kan be sababan نمشي أنا ده سليمان بسم الله قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون lutu kaka mɔgɔ ninnu ma dugu mɔgɔ de nana dunan minnu jiginna lutu ka mɛlɛkɛw de don olu hakila ko cɛw de don u bɛna kana dugu kan a ko ma cogo de a ko قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون ko ninnu ye ne ka dunan ye a kana ne lebu واتقوا الله ولا تخزوني a sera ala ɲɛ a kana ne lebu قالوا أولم ننهك عن العالمين a sa tafdahuni alfadahat a kana maloya donc a bɛ fɔla kɛ maloya ye inna haula'i dayfi ninnu ye n ka dunan ye fala tafdahuni a kana maloya واتقوا الله كسر على ولا تخزوني أكنا نبيل باقي العطف يقتضي المغايرة ولا أبو جبر الله مثلا يوم صلاة عن نبأ قرية لما قا إن هؤلاء ضيوفي أم ضيفي ولا إن هؤلاء أو سمين ذلك ضيوف دوا ضيوف دو ولا أدوك أكو إن هؤلاء ضيوف ما أنهم ماذا ضيوف هكذا لماذا إن هؤلاء ضيفي هؤلاء ضيوف جمعهم ضيف ضيفان ضيوف نعلم فإن هؤلاء ضيوفي أقول إن هؤلاء ضيفي وفنا كلمة ضيف جمعنا مذكر وبيكري زيد ضيف زيدان ضيف زيدون ضيف أمسك عبد ألقم أنا نودي للتسوية بين الجمع والمفرد أبيكري ألقى عبد المدام هكذا إن شاء الله لغة القوم قالوا أولم ننهك عن العالمين قالوا أولم ننهك عن العالمين ويلا أما فوي كان دعاني مودان فون جوا كان أما أولم ننهك هم يبني عن العالمين كان كافي كان دعاني دعو مو جوا
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين kon nun de ne demuso e naso ay furu kelaw ye لعمرك إنهم لفي سكرتهم ala يعمهون ko wallahi kala lay muhammadu shila وفي رواية أخرى لا أمرك على كون كلنا إكرا شيلا وبين لنتالك سيكما نونا وبيوكا سياسكار الله يعمهون وكنا شرلون نرزوكا مغو وبين كان جالا ينهو دون سيراكا فأخذتهم الصيحة مشرقين على كو برنكا نيو سورو كلي بوتانغانينا فجعلنا عاليها سافلها على كو دو سامبلا نيو كادو مناي وامطرنا عليهم حجارة من سجيل على كو فرغورو سانجي جيرين من سجيل كابو جهنم بوغو جننا إن في ذلك لآية على كو كابو بيننا للمتوسمين كما سنكباوي وإنها لسبيل مقيم kama sege tugodi ni sera ga du yoro mi na du golo bogo be finno ke amaka kama se ya lil mutawassimina ani du golo to ti kelenye ala ya mo ala du sa gala de ka du na aha وإنها لسبيل مقيم wa innaha la bi imamin mubin ko qur'ana fa na man be tafsiru kelenye la bi al imam bi mana tariq wa innaha ako odugu min flene لسبيل مقيم abin dugu siraba jole na siraba min bawo nyefe aw maran ka obi tema na sami siraba inka sadom dutu ka mo ka yorobi abi solu ka mo ka yorobi hijr diyar hijr kira bita ta bugala do ta buga kala do atemana yorola aka ka mo ma ako ni yoro ni bi tema ita side dibi ka shode ba anyama fifa ne ta halakili min kara yorola adobi yara so illa anta kunu baki kira sɔrɔ kɔngɔ bi ka silamɛw faga olu ka mugu nɔɔni a yɔrɔ ji la kira ko k'a di dabaw ma walima u k'a bɔn k'u kana dun fiye halakili yɔrɔ a man ɲi dɛ aha إن في ذلك لآية للمؤمنين ala ko ni kaba ko bɛ na muminun ye وإن كان أصحاب الأيكة للظالمين ala ko hali n'a sɔrɔ tukɔnɔmɔgɔw olu kɛra yɛrɛkuntɔɲɛnaw ye al-aikati shajaratul aikati ŋɔni sun de al-aikati shuebu ka mɔgɔw a furu de ma ashabu maza al-aikati tukɔnɔmɔgɔw olu ka tu ba de tun kɛmɛ k'olu ka dugu kori a fɔ olu de ma ko ashabu al-aikati وإن أصحاب الأيكة للظالمين ala ko olu fana kɛra yɛrɛkuntɔɲɛnaw ye فانتقمنا منهم ala ko an ye tajiru saraku la وإنهما labi imamin mubin مبين k'a fila bɛɛ lajɛlen bɛ otorutuba in sanfɛ min bangene labi imamin mubin ka siraba bangene otorutu wala siraba u siraba ko ninnu fila bɛɛ bi lutu ka mɔgɔw bɛ tukɔnɔmɔgɔw shuaibu ka mɔgɔw hijiri folon tigilama olu fana ka mɔgɔw bɛ yen ولقد كذب أصحاب الهجر المرسلين ala ko tiɲɛna ayiwa diyaru samud aka olu fana cidenw nkalontigɛya olu de ye hijiri ye olu ka folon de tɔgɔ ye alhijr وآتيناهم آياتنا olu de sɔn olu ka mɔgɔ ye wa ila samuda akahum salihan ala ka ɲu sɔn atainahum ayatina ala ka ɲu sɔn an ka kabako la فكانوا عنها olu معرضين ka dɔn ka bɔ ne ala ka kabako la وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين olu ala kun ye se d'u ma u kun bɛ kulu de lɛsɛ k'a kɛ birikiden ye ka sow jɔ a la aminina u danayɛlɛ i b'a fɔ sisan فأخذتهم الصيحة فأخذتهم الصيحة على كبرين كان يلوسروا مصبحين كليبو تانينا فما أغنى عنهم ما ما كانوا كانوا يكسبون على كوكو بارم من كوكا جو فيجان نو ما سكا سايا بالي كبو ماده وما خلقنا السماوات والأرض على كو ما سانغولون دو غولو دا وما بينهما إلا بالحق ان كان بو ني نتا مو دان دو رك ما كنا كرچين وإن الساعة لآتية اكو لا هرسا اي نفني فاصفح الصفح الجميل وسيدنا مودي جنga كو نيمانا إن ربك هو الخلاق على العليم دي دوني مسايا على دي داني مسايا على دي دوني مسايا ولقد آتيناك سبعا من المثاني على كو تشنا سيدنا محمد اني سون تاني كسغين فين ولوم لالا والقرآن العظيم ade qur'ana ban ya sabal masani qur'ana tani ka segi fe ne qur'ana laje amrun wa nahyun wa wa'dun wa walidun wa qisasun wa amsalun qur'ana bi tani ka segi ni fe wolon lade ka ay ninke wal ma kana ninke wal ma ka kisabo wal ma kan dalim gosi wal ma aka wa adu aka lahiru tawye nayi ni ke ni here mi ka walma nayi ni ke bundum bonen di diga ka qur'ana bitani ga sey ke ni daga ni ashabul masani wala ana amsalu ani dale do awolon ga da falen dogola
ولقد آتيناك سبعا من المثاني فالفاتحة آية ولونغاندو والقرآن العظيم القرآن باين فسمو كما الفاتحة كفورا فم بلا جلنا دعوة موديل بلا جلنا أني دعوة نونيا سوا مفو المصرفون والمعارضون والمثنون أبلا جلنا يصر الفاتحة دكوا دون ولا دوغو فاتحة فنالفوما سبعة ماذا المثاني تاني كسرين فم ولونغلا والقرآن العظيم القرآن باين لا تمدن عينيك سيدنا ولي كان يجسما إلى ما متعنا به أزواجا منهم إلى ما متعنا به أن ننون دامن فمي أزواجا نينا ما ينونيا دامو نونيا نونو ولا تحزن عليه إكرا وسنوكا واخفض جناحك للمؤمنين أيدي كمان دي المؤمنين وقل إني أنا النذير المبين إكافوني بابا الجبا يمين بزنينو كما أنزلنا على المقتسمين على قينا فانيا جيجيني كلاني كلاو كانشوكو منا الذين جعلوا القرآن إبطين ما من القرآن كاتيكا بارتي يؤمنون ببعض ويكفرون ببعض ودي الذين جعلوا القرآن عبين wili mane adola ru bandola wili mukutassimina we ka klankla ame aya dota ame bandola فوربك لنسألنهم أجمعين والله إن كان لي محمد ما نمنا نبلا جلينا أما كانوا يعملون وكم بارا منك فاصدع بما تؤمر فاصدع آية من أنا كسيدنا محمد بلا أكاكا ولي دعوة السيرو جال أكاكا بني وديني فاصدع إذا بني نك بما تؤمر إيا مرين سمي وارد عن المشركين يقولون كفوفلان كفولا إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين أولا كان وساك بجوك يلنا batele antani tele me moduru banya fanyana ade moduru makai sunu di tanane ngoro bi mbinya ta au mena kan ko sebe korolonga na fa sorala sawosa moduru be na fa dia amala inna ka baina kal mustaji akana wala akakara mo basana ay sira jira moduru la ana bada mani kon Nigeria ay bismillah nukuru gara dalam Nigeria do fasada Allah ada kuma da ko bari na boye kuma bari ne da kika jin jangan kan Allahu akbar ni na boye dugo do ko fa sun ji ma Allahu akbar wai ko ha sun ji ma to Allah ko fa shi apa mu da ko dugo ni alhamdulillah aku ni ubi fa sabati yoro ubi fa sabati ko dala sana to kalo ka tunani ba bakilen ke ba fa sabati ko dala kana son kalo ka tunani ma bakilen kadina inna kafainaka almustahzi'in ala ka ci ba da mai tugo mina wala donc na adira ni tugo ina inna kafainaka almustahzi'in na kadi ba ka bakilen na kadi ba ka adad la takhaf كان سيران بلي باتلين كمان تنكو لا تخاف كافي لا تخاف كان سيران باتلين كمان تنكو أفهمنا لا سياسة مدير نقابل سيران دوا جمعنا كلا روفاتي ماي يعني كلا سيران روفاتي كلا الله أكبر ya ko moduru subhana al moduru Saad Touré rahimahullah moduru ko ati blaga ta ko foi dala fo ka so yi urufati durusi ibina sika kala abala me fon absoro ki bla ko la Allahumma ya urufati ba ko na adam sono ata fawzu lazim saka durusi sa ha ne ya yi chokorobo bu faida di mo wa adadi wa udadi wa sakani wa maskani wi jo am doro nyana ma ya glalandi mala ate ku ne mo soro chugodi ibadla mata kadrisi allazina yaj'aluna ma la ilaha akhar ani makama kalanto anya adrisi اللهم يا مهي الرفات ويا دافع الآفات ويا واكل المخافات ويا كريم المكافات ويا موئل الأوفات ويا ولي العفو والمعافات مرجعنا عندنا رفاتي سرجل الله إلا من أبى أهلا تسليمان الذين يجعلون مع الله إلها آخر ستوني كنا واجب كلاي لا سلو لا كلمة سلو ما جينا
ari na isunu mutlaku ba ko ta isunu na da bulu sanya da solo bane masha Allah kami jume abu ajuti yere ko ne aye maradola jongala marala wallahi ku ga madrasa karamo gani blenge ka de bina dangara la adiya aya bonga fa wallahi ina go biti shigi joti bita mo ne dira fu Allahu akbar na play do banga fina do bara karamo kala Allahu akbar ni sudare la dere gumi na amaje fina na abi blenge ko duya الذين يجعلون مع الله إلها آخر ما من بينور ما ولا كفر علىك فسوف يعلمون أكو والله سونو كنادو ولقد نعلم أنك يضيق صدرك أكو سنا مورا ما دو يدسكم بيتكم بما يقولون لما مفهمين فو فسبح بحمد ربك سبحان الله فنعمة نوي وكن من الساجدين كفر سجودك بوكا واعبد ربك كما باتو حتى يأتيك اليقين فسيك نيما نونم بتدرى فيك على باتو ني مغويه كala ya dina do mo ko ulu tisere ulu ka batu bana kulu sira ya keno adadi ya keno na ko ala ya ma ko qur'ana ko no wa bu do ba ya ala batu hatta ya ti akali ya keno ko ni ya keno na ni makika batu yo Allah kale sero ya keno de ne de bugani na no sero ya keno ma kulu sero ya keno na bo ta bolo la ko bo ta bolo la kone kana anatuka shego be ale kamina ala jira dena ko ruga dina ruga ala de gele la ko kutala adu ando do fero kuru dafe Allahu akbar ala de jira mo wala akulu de ala jira mo wala ma ba mo ya ba no ba ala jira aba ala de jira mo wala ko sebe donc ana ko losi ko la sida ala ka be sama bopp bismillah sallallahu alaihi baba san kada kana liyatin aywa bela sal mami sama be masha